Alhamdulillah rabbil alamin o ye traité de o ma daminɛ bi o sunkalo filɛ nin o ye traité de i y'a faamu bon ni ye Mali laada la ni sunkalo sera a bɛɛ bi yɛlɛ o ye diyagoya ye wa n'a setɔla fana don sisan a bi yɛlɛ n t'a dɔn ni ye n ka kuma faamu waati tɛmɛna faamaw yɛrɛ bɛ yen u ye ɲɔ exonéré u ye malo exonéré u ye sukaro exonéré u ye tulu exonéré hali tamaro y'a exonéré nka o m'a to exonéré in kɔrɔ de ka dɔ u kan ka hakɛ min di ka don n'a ye u y'o bɛn ka bɔ k'a ka nɔgɔya jamanadenw ma nka o bɛɛ la a gɛlɛyara o la an bɛ wele min da n'i ye commerçant ta 1000 o 1000 commerçant 980 ani 90 o bɛɛ ye anw ka silamɛw de ye Laji Burama Layi Dawuda Layi Musa Layi Dirisa Layi Sakɔ Layi Tamile Layi Jalo a bɛɛ ye silamɛw de ye o mais o jamana kelen kɔnɔ sunkalo min nana ni Alahu subhanahu wa ta'ala ka kalo nɔrɔma kalo belebele de don anw de kan ka wuli ka jɔ ka se ka fɛnw da nɔgɔya nka o sanga kelen kɔnɔ anw de ye commerçant baw ye anw de ye kotigi baw ye anw de ye silamɛw ye wa o silamɛya kalo kelen de bɛ tila ka taa bɛn o minɛnw da yɛlɛli ma o tuma na an b'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ fɛn min na est-ce que maaw b'u sɛbɛ la diinɛ ko la n'i b'i sɛbɛ la diinɛ ko la kalo min jɔli ye baraji ɲini kalo ye ne hakili la o man kan ka kɛ e ka nafa yɔrɔ ɲini kalo ye o kan ka kɛ e yɛrɛ kan ka jɛ i ka tɔnɔ yɛrɛ kɔ k'a fɔ silamɛw ka se ka lafiya u k'a dɔn sunkalo ye kaloba ye kalo min nana jɔnw lafiyali kama ani ka jɔnw surunya Ala la denbayatigi bɛɛ b'i bolo fila d'a kunna ko yali sunkalo a sera sa n bɛna kɛ cogo di n bɛna n ka musakaw sɔrɔ cogo di a kɛra degun ye a kɛra doni ye jɔnni bɛ se k'o ta Ala ye se kɛ anw minnu ye bi n'anw ye commerçants ye import ye n'anw ye export ye an bɛna ni sukaro ye an bɛna ni jaba ye cɛ ka se k'i ka nafolo yɛrɛ jagokun yɛrɛ tilancɛ don Alahu subhanahu wa ta'ala ta la o tɛ foyi k'i la o mais n'a fɔra ko sunkalo de y'o gɛlɛya waati ye o tuma na a ka gɛlɛn an bɛ min fɔ dɔrɔn faamaw ka jɔ u jɔyɔrɔ la ni faamaw jɔra u jɔyɔrɔ la o t'a bannen ye dɛ ka tila k'a sɛgɛsɛgɛ ni min y'a yɛlɛ ni ni ɲangini min kan ka o ɲangini ka k'i la donc sunkalo n'an ko an ye silamɛw ye a nana nɔgɔya de kama wa nɔgɔya kalo de don wa a kɛra anw bolo gɛlɛya kalo de ye o man ka kɛ fiyewu min bɛ n fɛ ka fɔ la o de y'o ye kumana bɛɛ lajɛlen k'i ka ayiwa a dɔn k'a fɔ sunkalo nɔgɔyaw de b'a la wa baraji ɲini kalo de don ale ye kalo kelen de ye mɛlɛkɛ tɛ baraji sɛbɛn a la o kalo kelen ni sunna ni mɛlɛkɛ fila de bɛ yen min b'i ka ɲuman ni ka juguman sɛbɛn mais sun baraji mɛlɛkɛ t'a sɛbɛn Allahu subhanahu wa ta'ala o de bɛ sun baraji di jɔn ma a bɛ kɛ kalo min kɔnɔ o de ye sun kalo ye Ramadan o n'o kalo in de jɔra o de ye hɛrɛ kalo ye o de ye hinɛ kalo ye o de ye makari kalo ye wa kuranɛ jiginna o de la n'o o ma k'anw ka baraji ɲini kalo ye Ala ye baraji min sɛbɛn i ye n'i ye baraji ko kɛ siɲɛ kelen baraji 10 de bɛ d'i ma sunkalo kɔnɔ n'i y'a kɛ siɲɛ kelen o ni tɔw tɛ kelen dɛ Ala yɛrɛ de ko mɛlɛkɛw ma a y'a sen bɔ nin na ne yɛrɛ de bɛ nin baraji di sunbatɔ ka sun baraji di o tuma na n balimaw nin ye sanga de ye min bala k'a kun da ka se anw ma an k'an jija an ka baara kɛ ni nɔgɔya ye ka sarakatiw caya o de cɛ ka ɲi ayiwa ka Ala dɔn ni Ala ɲɛsiranya caya o de cɛ ka ɲi